sɔgɔlen don M7 Jabarani hali ni radio Emergence sanfɛ aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ kan min bakurubaw olu bɛ tali kɛ ka kɛɲɛ ni furancɛ fanga ɲɛma olu kɔni kɔkɔrɔma doni caravane belebele bilala sen kan juma tɛmɛnen ni a baaraw kun kɔni cɛra kunu kari an ka kunnafoni ɲininaw tun bɛ u nɔfɛ taama in na an bɛna ɲɛfɔlikaw ye kunnafoni ale kɔnɔna la. Nations Unies maaw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ an ka jamana kɔnɔ ale tile 3 taama kɛ Gawukaw fɛ yen nɔ ni ka baarabolo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bila sen kan. Février kalo tile 14 ni ale kɔni bɛ ɲɛnamaya ka ɲɛsin fɛn min kɔni ye kanuɲɔgɔnmaw olu ma n'o ye kunnafoni kumabaw ye an bɛna dɔ fara minnu kan k'olu lasaw ma a y'aw bisimila kunnafoni ale kɛnɛ sanfɛ. I n'a fɔ an da sera ma kunnafoni hale kumabaw la caravane belebele kɔni tun bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ min baaraw kɔni kɛra ni ka furancɛ fanga ka ale kɔkɔrɔma don nin baara kɔfɛlen kɔni ale kɛra culture 2000 ale ni warabismaw olu ka bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na baara ninnu kɔni tun bɛ sen na kabi juma tɛmɛnen ka n'a a baaraw kɔni kun cɛra kunu kari an bɛ jɛ ka Umar Koyita hali ka jaw lajɛ. Cɛsiri jamana kanu ani ɲɔgɔn dɛmɛ o de kɛra ni sifilaka ninnu taabolo ye minnu kɔni ye munumunu salo belebele boloda n'a bɛ fɔ o ma ko caravane pour le soutien de la transition walasa ka se ka transition jukɔrɔma tonto ni k'a dɛmɛ u ka munumunu salow kɔnɔna na Mali ale ni Rusilakaw ka drapeau o kɔni tun bɛ u bolo ni ka jamana fila olu ka baarakɛɲɔgɔnya an'u ka teriya k'olu yira ni k'o sankɔrɔta wa fana jaw tun b'u bolo ani sɛbɛnw a bɛ fɔ min ma ko affiche minnu kɔni bɛ taa Faransi ale ni CEDEAO kɔni juguya la o kɛ kun ye k'u ka nisɔngoya k'o kɔni yira Faransi ale ni diɲɛma la Faransi min ale ni Mali ka teriya ni mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'o ɲɔgɔnyalen don wagati laban ninnu na jaa ninnu sanfɛ sɛbɛnnin dɔw bɛ yen i n'a fɔ merci la Russie min kɔrɔ ye ko Russie unité ou encore à bas la France walima Faransi ta ka bɔ an fɛ yen nin taama in ale ni munumunu salo in min dɔgɔdara culture 2000 ale ni warabis communication fɛ yen tile fɔlɔ kun fɔlɔ voyage kɛra ka bɔ Bamakɔ kura min bɛ Bamakɔ sigida 3nan o kɔnɔna na ka tɛmɛ commune 2nan fɛ ni ka se Moribabugu commune kɔnɔ yɔrɔ min na Moribabugu mairie n'ale ye Jara Jara ye ale n'a ka délégation olu kɔni y'u kunbɛn kosɛbɛ ka tila ka yir'u la k'a fɔ k'u b'u jukɔrɔma tonton wa u b'u hakilinata fara u ta kan. Vraiment m'u fo ka waleya la u b'a yira na ko denmisɛnninw b'u sen da u faw sen da yɔrɔ la sabula baara min an y'a daminɛ a mɛnna an b'a kan donc mɔgɔ mɔgɔ b'a ko in na vraiment notre devoir de les soutenir ni Ala sɔnna ma jamana bɛɛ kungo de nin pour que basigi bɛna jamana in kɔnɔ mɔgɔ kelen kungo tɛ jamana kɔnɔ den bɛɛ de kungo don a bɛnnen bɛ cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i ŋaniya kɛ kelen bɛɛ k'i hakilina kelen pour que basigi bɛna pour que taɲɛ bɛ se ka seri jamana in kɔnɔ donc k'aw fo ka barikada vraiment hali bi a bɛ siraba de kan Ala ka kiri siraba kasara ma vraiment hali bi Ala ka ko Ala ka taɲɛ ni Ala sɔnna ma fana a bɛ ɲa. Nin taamasira in senfɛ an sera k'a ye k'a fɔ malidenw kɔni caman olu kɔni kelen don ka nisɔndiya nin ko in na wa fana k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin taamakɛla ninnu ma ni denw kɔni y'u bolo kɔrɔta ka nisɔndiya ni sebaya yira dɔw fana ye ɲɛfɔli kan ye. Franchement nin ka ɲi n'a bɛ se ka nin ɲɔgɔnnaw cɛ a bɛ fisaya kosɛbɛ parce que dɔ ye kuma dɔ fɔ don dɔ la télé la ko il faut ka publicité kɛ Mali télé la ka se ka maliyɛn den hakilina ka se k'a yɛlɛma quoi i m'a faamuya tubabuw y'an hakili de yɛlɛma k'an kɛ jɔn ye quoi donc il faut que n'a ye ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ an yɛrɛ de t'an yɛrɛ an yɛrɛ de bɛ se k'an ka jamana in bɔ nɔgɔ la non pour l'instant jamana kɔni a ba sigilen don parce que jamana tun bɛ cogoya min na san 8 san 9 Mali tɛ ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ mais sisan an bɛ waati min na kalo 2 in kɔnɔna na bɛɛ bɛ ka lafiya sɔrɔ non parti politique ka ko kɔni an kɔni t'o la bilen olu kɔni man d'anw ye quoi franchement olu man d'anw ye quoi. Ne kɔni hakilina ye mun ye CEDEAO ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an tɛ CEDEAO fɛ bi an t'a fɛ sini quoi o kɔni o ne hakilina ye. Ne bɛ mun fɔ olu tɛ fasoden ɲuman ye quoi jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan sisan an ka to jamana ka suma an ka sɔrɔ ka président sigi k'a labɛn tuguni quoi sinon an kɔni an tɛ CEDEAO ko la an tɛ CEDEAO ko la sini quoi o ye ne hakilina ye. Ne bɛ mun fɔ jamanaden tɔw ye dɔrɔn an bɛɛ ka jɛ dɔrɔn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka CEDEAO gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ pewu o ye ne hakilinata de ye. A k'a dɔn k'a fɔ ni tile fɔlɔ in ale ta ko filanan ale kɔni bɛna taa ɲan ye Kulukɔrɔ yɔrɔ min na Kulukɔrɔ mairie kɔni ale fana ye jama kunbɛn wa an bɛna nin taama bolo ninnu an bɛna ninnu yira aw la don n'a nataw la kelen kelen ka taa daminɛ na ka taa bila fɔ a laban na.
o kunnafoni tɛmɛnen kɔ an ka fanga sinamatɔn parti politique mɔgɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka lasigi kɛ lasigi min senfɛ o kɔni lasigikɛ ka kɛ ni février kalo tile 9 san 2022 lase min kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ mars kalo tile 25 nata olu kɔni ni o waati tɛmɛna olu kɔni bolo furancɛ fanga tɛ an ka jamana ale kɔnɔ bilen an bɛ Isa Kawjo Mali ka kɔrɔfɔ lamɛn Isu Kulubali ka kuma kalamana. Kadiri tɛ dɔwɛrɛ ye o a fɔra de ko transition min n'an bɛɛ sen b'a la an bɛɛ bolo b'a la an bɛɛ sɔnnen don a ma ni jamana yɛrɛ ye o papiyew labɛn ani diɲɛ bɛnn'a kan ani CEDEAO bɛnn'a kan jamanaden bɛɛ sɔnn'a ma ko kalo 18 ko ka baaraw kɛ baara min b'a to an bɛ se ka segin ka sariya kɔnɔ n'o ye légalité ye ka jamanakuntigi sigi ka députéw sigi jamana ka se ka ni diɲɛ ka se ka baara kɛ o danaya kɔnɔ o de ma se ka waleya o waleya baliya min ni bɛɛ nana o ye kɛnɛ kan donc parti politique minnu m'u yɛrɛ ye sigikafɔ min kɛra n'a bɛ fɔ ko assise nationale de refondation ni anw yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko c'est assise nationale de confiscation du pouvoir parce que jamana kɔnɔ fanga bɛ di ni sira min sira jɛlen don constitution ye min fɔ jamanadenw de bɛ bɔ ka taa u ŋaniya n'u diinɛ la awa maa minnu bɛ jamana ɲini k'a mara k'a fɔ an b'a fɛ karisa de k'an ka jamanakuntigi an b'a fɛ karisa de k'a k'an ka wasabulo ciden ne hakili la kɔni o man ka kɛ gɛlɛya ye ni mɔgɔw ka laɲini ye jamanako ye nka kuma min bɛ yen ni mɔgɔ tɛ se k'i da maga la ka fanga minɛ ni marifa ye ni min kumana a b'o minɛ k'o datugu ou bien a b'o poroporo ou bien a bɛ politiki fɛɛrɛ dɔ ta ka to ni awa ko wɛrɛw don ɲɔgɔn na k'o tigi minɛ k'o don kaso la bon ninnu bɛɛ ye ko ye ko min b'a jira k'a fɔ n'an ma fɛɛrɛ kɛ wulikajɔ min kɛra mars 91 ka awa sɔrɔsi fanga kɔn ani dictature o fɛɛrɛw de tigɛlen don bi ka o baaraw kɛ ni sira min ye n'o de ye k'a fɔ awa fasoden jugu ni maa o maa ma sɔn u ka hakilila ma fasoden ɲumanya ye min ye anw ka faamuya la o ye i ka jamana bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogo min jamana bɛ se ka lafiya cogo min jamanadenw bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ baara bɛ se ka sɔrɔ ka di denmisɛnninw ma musow bɛ se ka lafiya an bɛ se ka awa investisseurs ka na ni nafolo sɔrɔ diɲɛ ka na n'an ka jamana kɔnɔ o de ye faso ne ka faamuya la o de ye faso jɔ baara ye nka ka kɛlɛtigɛw ni kuma jugu fɔw ani ni maa min ko k'i b'a fɔ ko kuma ninnu man ɲi olu buruja maaw bila réseau kan ka olu buruja anw ka faamuya la jamana tɛ jɔ ni o ye o de y'a to kadiri ka hakili la n'o ye k'a fɔ an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ minnu ko jama b'u kɔ minnu ko jamanadenw b'ulu kɔ o tɛ baasi ye o démocratie sariya ye an ka taa élection na élection kɛ n'i y'o kuma fɔ lakanako kuma de bɛ fɔ an bɛ ala deli ala ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ nka ni lakana gɛlɛya bɛ yen o tɛ tile kelen baara ye lakana fana mɔgɔw k'a faamu n'i y'a mɛn ko sécurité la sécurité tubabukan na c'est un tout sécurité ye mɔgɔw ka nafolo bɛ se ka lakana o sécurité dɔ ye i ka sɔrɔ kɔfɛ i ka adamadenya yɛrɛ ni mɔgɔw b'o kuma fɔ o ye sécurité dɔ ye i ka politique baara o ye sécurité dɔ ye i ka kalanko o ye sécurité dɔ ye i ka baara perdre son emploi ka o tiɲɛ o bɛ sécurité ko de donc l'insécurité n'est pas seulement physique. L'insécurité, comme on le dit en français, est politique, est économique, est sociale, est culturelle. Donc, insécurité voulait que tu ailles baloter sur le cadre Congo, nous insécurité alimentaire, nous avons une sécurité barre. Bon, nous avons une diète économique, une diète mabala. Donc, on a dit, pour que nous ayons un carrière sur une diète kabé, on a dit, on a la tanye, on a ta kalata. alibi kunnafoni kelen hukum kono Sheikh Kulubali hali munumunu saloke anga faba kono hambe jamana kono do nga korofo lame Mali politicien ɲɛmɔgɔw kɔni ye ɲɔgɔnye min kɛ semaine tɛmɛnen o min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ka taa marsi kalo tile 25 kɔni na ko olu kɔni tɛna u yɛrɛ ye Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka gouvernement kɔni kɔnɔna na sabula bɛn kɛra min kɔni kan o ye kalo 18 o kɔni ye o hukumu de kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw dɔw hakilina d'a ma a ko kɔni kan parce que n'u b'an ka jamana fɛ ko in daminɛ transition mɔgɔw nali ni sisan cɛ alhamdulillah mɔgɔ faga ba min kun bɛ ka kɛ o caman bɔra la hali n'a ma ban caman bɔra la ni parti politique bɛ ka min fɔ nin sisan ne yɛrɛ ka hakilina na sisan o t'anw ni population de fɛ parce que anw de kun bɛ ka faga ninnu nalen sisan fagali caman bɔra la an bɛ mun ɲini sisan an mɔgɔ bolo u k'a continuer fagali k'a dabila jamanadenw bɛɛ ka lafiya bɛɛ ka taa i ta yɔrɔ la i fɛrɛ ma bɛɛ ka taa i na yɔrɔ la i fɛrɛ ma hakilina wɛrɛ tɛ ne fɛ u k'a continuer fo jamana ka lafiya élection ne yɛrɛ tɛna date fɔ a la yɛrɛ
n'u jamana lafiyara don min na élection ka kɛ an bɛɛ bɛ lafiya n tɛna dɔ wɛrɛ ɲini fagaliba min tun bɛ kɛ u k'a bɛɛ ka dabila jamana ka bɛɛ ka don da kelen bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ o de ye ne ka hakilina ye sabu san 8 kɔnɔna na an balima minnu bɛ nɔri yan fan fɛ caman bɔnɛra nin na n'olu nana ka na o basigi di jamana ma an b'o fɔ k'u wale ɲuman dɔn mɔgɔ minnu bɛ wuli k'olu t'u yɛrɛ kɔni u fana n'u ka hakilina de don o fana n'u ka hakilina don an tɛ se k'a fɔ ko o maɲi an tɛ se k'a fɔ ko bon ni kuma diyara n da n bɛ se k'a fɔ ko o maɲi u k'a tɔ n'u ka jamana lataa ɲɛ fɔlɔ ni jamana basigira politisiyɛnw a bɛ se ka segin u ma o mais an bɛ période min kɔnɔ n'a segira olu ma an bɛ dingɛ min kɔnɔ an tɛna bɔ dingɛ in kɔnɔ mais est ce que an ka ala deli dɔw ye dingɛ kɔnɔna ye an kana se ka yɛlɛ bi farafinna jamana bɛɛ bɛ ka exemple ta Mali la nka maa dɔw fana kɔni y'a yira k'a fɔ ko parti politiki ɲɛmɔgɔw kɔni ka nin kuma in tɛ baasi ye sabula u ka hakɛ kɔni de don wa a ka kan u ka bɔ n'u ka dusukasi yira ko la ko min n'a ma bɛn u ma bon ne bolo u jo don on est dans un pays de droit ni fɛn bɛ mɔgɔ bolo k'a fɔ i bɛ se ka bɔ i b'i ka revendication kɛ et puis a ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ mankan kana yala mɔgɔw bɔra k'u bɛ transition soutenir n'olu ko k'u bɛ bɔ transition fɛ u ka droit fana don mɔgɔw ma kɛ ala kira fɛ kuma tɛ adamaden ma voilà o ne hakilina ye yɔrɔ la quoi a ka kan on est dans un pays de droit an bɛ jamana mun kɔnɔ ni mun ma ɲɛ olu yɛrɛ de côté transition ko t'o la président démocratiquement élu ko t'o la ni mun bɛ mɔgɔ min fɛ k'a kɛ i bɛ bɔ i b'i ka mécontentement yira et puis a ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ dɔrɔn a banna transition an bɛ se ka dɔ fara a kan mais kɛcogo de b'a la a ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ a ka kɛ maliyɛn den bɛɛ la fɛko ye dɔ b'a fɛ dɔ t'a fɛ o ko tɛ jamana bɛ degun kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn hakilijigi bolo ma ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ waati min na i ko sisan ko a kɔni ka gɛlɛn maaw kɔni ka taa kalafili la sabula jamana kɔni bɛ gɛlɛya caman kɔnɔna na an bɛ don min na i ko bi o de la a ka kan jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa jamana kɔni bɛ se ka basigi cogo min na an bɛ don jamana marabolo kunnafoniyaw la min jɔ farala ɲɔgɔn kan Kanja Tarawele ale fɛ a ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na an bɛ fɔlɔ Bafulabe musow ka tɔn dɔ bɛ Bafulabekaw fɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ma ko julatɔn olu maaw kɔni ye congélateur 2 sɔrɔ alamisa tɛmɛlen février kalo tile 10 san 2022 min kɔni dira maa ŋaniya ɲumantigi dɔ kɔni fɛ ni a kɛra Bafulabe ɲɛmaw ani u ka ladalamaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna julatɔn maaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna u cɛsiri halisa u ka sigida taɲɛ baaraw kɔni fɛ hakilina jiginna julatɔn maaw kɔni bɛ Bafulabe kɛnɛyaso kɔni furan dɔgɔkun laban a ka ca ni san 10 ye bi n'an bɔra Bafulabe an b'an kunda Sikaso kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Yoroso dugu kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi dumunifɛnw kɔni sɔngɔ bɛ ka jigin kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na sɛnɛkɛfɛnw kuri dɔgɔkun foire kɛnɛ kɔni kan Yoroso cercle kɔnɔ o fɛn dɔw bɛ tali kɛ pomme de terre la o min tun bɛ feere kalo tɛmɛlen na 120 an bɛ don min na ko bi o bɛ ka sɔrɔ 70 la jaba ale min fana tun bɛ feere 100 o jiginna ka kɛ 60 ye Yorosokaw fɛ yen nɔ wa o n'a ɲɔgɔnna fɛn caman sɛnɛkɛlaw ka ɲɛfɔli la nakɔlafɛnw sɔngɔ bɛ ka jigin bawo kuraw sera walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoni na an bɛ taga Bankasi du 336 minnu kɔni y'u sigiyɔrɔ bila ka sababuya kɔni kɛ gɛlɛya ye olu kɔni ye dɛmɛ dɔw sɔrɔ alamisa tɛmɛlen février kalo tile 10 san 2022 min dira baɲumankɛ tɔn Merci Corse maaw fɛ n'u senkɔrɔma donna USAID maaw fɛ ni dɛmɛ kofɔlen yɛrɛ bɛ tali kɛ sefa wari 8,460 de la nga n'a tun ka di minnu ye u tun bɛ ka wari nin fana falen saɲɔ walima malo la ka di nin ma kofɔlen ninnu ma wa nin dɛmɛ kɛbaga ninnu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka dɛmɛ don nin ma kofɔlen ninnu kɔni ma dumuniko ta sira de fɛ ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na o jaw de bɛ taa n'a ye jamana kɔkanko kunnafoniw na min farala ɲɔgɔn kan Pɛnda Sidibe ale fɛ Tunisikaw fɛ yen nɔ maa 100 bɔɲɔgɔnko u le nisɔngoya tagama kɛ karidon sɔgɔma u ka siraba dɔ la n'a bɛ fɔ ma ko avenue Bourguiba ni maa ninnu ye u ka politiki jɛkulu dɔ de maaw ye n'a bɛ fɔ ma parti islamiste ENADA u tun bɛ k'u ka nisɔngoya de yira fɛn na u bɛ k'a fɔ min ma k'u ka jamana ɲɛma Kais Saied k'o ye fanga dafiri kɛ ka fara ni maa ninnu kan jɛkulu wɛrɛ tun b'u la a bɛ fɔ min ma ko citoyen contre le coup d'état
libikaw fe no communauté internationale maw ulu be libikaw koro ministre ɲɛma fila o de be libi dugu kɔnɔna na sisan Abdel Hamid Deiba ale mun be no n'a be san kelen bɔ ani u ka jamana koɲɛw ɲɛnabɔli ministre kɔrɔ Fati Bashaga o min sugandira alamisa tɛmɛnen u ka toburu wasabulon fɛ nin ko in kɛlen no kɔnɔna gan ye wagati min na camancɛrɔ fanga dɔ be ka fara u kan wa kalafiliw ulu maa kɔnɔnin do karidon février kalo tile 13 Stephanie Williams ale min ye ONU ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen libi ko kan ale ni maa fila ninnu ye ɲɔgɔn ye yaasa ka mankan nata k'o kunbɛn Sudankaw fɛ no Mohamed Alfeki ale min ye jamanaden gansan ye ale minɛna fintigilakaw fɛ karidon février kalo tile 13 la maa minnu kun be jamana ɲɛma fo ka taa se octobre kalo tile 25 fanga dafiri ma ale kun ye olu ka conseil souverain o maa dɔ ye o conseil souverain o maa fila wɛrɛ minɛna dɔgɔkun tɛmɛnen na General Abdel Fattah al-Burhan ale mun be jamana in ɲɛma ni wagati in na ale bɔra ka kuma sibiridon février kalo tile 12 la a yira k'a fɔ ko ni minɛni ninnu ko politiki ko tɛ k'u minɛna de yaasa u ka taa kiri ko dɔw de kan Mohamed Alfeki ale ka ni minɛni o kɛra wagati mun na Musa Faki Union Africaine ale ka bolofara min be yen nɔ o ɲɛma o be tagama la Sudan dugu kɔnɔna na Madagascar dugu kɔnɔna na maa 121 bɔɲɔgɔnko olu de bɔnɔn'u nin na wa maa 145 bɔɲɔgɔnko olu ka sow ani ka minɛnw tiɲɛna k'a sababuya kɛ fiɲɛ jugu min tir'u ka dugu kɔnɔna na n'a be f'o ma ko Batsira ye Maranjari dugu kɔnɔna na ye min kasara in juguyara kosɛbɛ u ka siraw ale n'u ka sow olu tiɲɛna kosɛbɛ tile 8 kɔfɛ ni nin kasara in ye hali bi dugu fankelen kuran ma se ka na yen nɔ u ka baarabolo min be yen nɔ jiko ani kuranko kan olu kun y'a yira k'a fɔ ko kow bena segi u nɔ la dɔgɔkun laban na I n'a fɔ an da sera ma kunnafoni ale kumabaw la Nations Unies mɔgɔw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen be an ka jamana kɔnɔ ale ye tile 3 taama kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen an ka Gawo ale marabolo la taama in kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka ɲɛbila baaraw kɛ ka ɲɛsin Gawo ale dugu kɔnɔmaw ma an be Sali Sisoko ka jaw lajɛ nin baarabolo minnu filɛ nin ye o bɛ tali kɛ lakana ale ni sɛnɛ bunakun kan lakana o bɛna kɛ ka ɲɛsin poste de police minnu bɛ dancɛw la labezanga ka o kologiriya fo ka taa se brigade territoriale de la gendarmerie o mun bɛ Ansongo bureau kɔnɔ minɛnw ale ni subahana mansiw olu na taga di garde national mɔgɔw ma baara fɛnɛ na kɛ Ansongo commissariat kɔnɔna na yelen o na bila bɛdaw kan bura ale kin dugu 4 kɔnɔna na wataguna o kin dugu 7 bɛ o la Ansongo ale yɛrɛ kin bɛ o la sɛnɛko yɔrɔ la fɛrɛ na kɛ maaw bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min na ni forage dɔ na jɔ ka di Ansongo ale finitigilakaw ma fo ka taa se fafa jibon dɔ na jɔ ye ka tila ka digi ka u gila karu nin baarabolo 13 kofɔlen minnu filɛ nin ye olu wari bɔra minisuma yɔrɔ la n'a kasabi ka ca ni sefa wari miliyɔn 700 ye maa ba 68 a ka ca ni o ye olu de bɛna sɔrɔ ni kɛmɛ sarala muso 48 bɛ a la ɲɛnajɛ ninnu kɔnɔna na moto 15 bonyango ordinateur klimu ani bureau kɔnɔ minɛnw fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma olu taara ka di finitigilakaw ma ani maa wɛrɛw ka kunnafoni ka ale kuncɛ an ka kunnafoni na Jakite ale munumunu salo kɛ bi an ka faba kɔnɔ yaasa ka taa maaw hakilinata dɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a ɲɛsilen do kanubaw olu ma an bɛ a ka jaw lajɛ a kwate muso si fɛn kelen tɛ yiriba hakili munumunu Saint-Valentin ni ale kɔni bɛ février kalo tile 14 ni a kɔni bɛ ɲɛnamaya an ka jamana caman kɔnɔ sabula ni a ta k'a lajɛ ale kɔni ye don ye don min kɔni kɛnɛɲɛniyara ka bila kanuɲɔgɔnmaw olu kɔni bɛ se ka u ka kanu kokɔrɔya ni baro fo ka taa se kadow ma ka sanga ni o ye feerekɛlaw kɔni bɛ ɲɛfɔlikan ye ɲinan Saint-Valentin a kɔni sugu a bɛ cogoya min na la Saint-Valentin ko in a ma nɔgɔn dɛ mais komi jamana bɛ crise la y'a faamuya an b'a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo bon embargo ko y'a fɔra ko embargo ka kɛ mais minɛnw t'a la mais malien ka problème ye min ye nɔ n'a fɔra ko embargo bɛ dɔrɔn an b'a bɛɛ gɛlɛya mais tiɲɛna an kɔni y'a jigin bisa an fana bɛ ka Assimi dɛmɛ a ka baara la de baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na an ka jamana ka bɔ crise kɔnɔ cogo min na o de ka d'an ye amuru nin bɛ ka na dɛ bise minnu bɛ amuru valeur dɔn o bɛ ka na yɛrɛ yɛrɛ de e yɛrɛ ɲɛ tɛ kow la a ma s'an ka kuma bilen ɲinan Saint-Valentin ko in kɔni ko bɛ ne parce que b'a la ko embargo ko min bɔlen don sisan an dun kɛmɛ k'an taw bila dasu la pour que a bɛɛ ka taa aw taw teliya ko na joona san'a ka ban sinon embargo ko bɛ yen dɛ a bɛɛ bɛ dasu la montre bɛ dasu la caleçon b'a la k'i cɛ lajɛ an b'a ye
bɛɛ n'a complet ka fara portefeuille kan a tɛna joona dɔɔni dɔɔni parce que a bɛ ka san dɔɔni dɔɔni kan alhamdulillah an bɛ Ala tanu n'i ko fɛn ɲuman kɔni i bɛ wari de bɔ mɔgɔw dun bannen don wariba de fana ma ɲuman dun an taara ɲumanw ta a kama de n'an ma wari bɔ a maɲi dɛ o tuma Ala k'a ko tɔgɔ hakilina jiginna ni kɔni ye a ta k'a lajɛ Saint Valentin ale kɔni ye don ye ni don min ka di denmisɛnnakaw ye kosɛbɛ sabula ni ye a ta k'a lajɛ o don in de la kanuɲɔgɔnmaw kɔni bɛ kuma ɲɔgɔnya fo ka taa se ka cadeau san walasa u bɛ se ka ɲɔgɔn nisɔndiya cogoya min na mun ka di ko yɛrɛ bi mun ka di ko diɲɛ ye kɔkɔ b'a la sukaro b'a la an filɛbagaw ni ne kɛra aw garijɛgɛ ye kunnafoni ko la an ka wuli ka jɔ ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka di aw ma o de kɛra ninnu ye aw ni ce aw ka filɛli cogo ɲuman na Ala ka su yɛrɛ di aw ni ne bɛɛ lajɛlen ma. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali.